alike comme misi yala mɔgɔ wolonfila bɛ se ka jala k'a kɛ lahiya ye wa hadisa sahalen b'o kan ɲaamɛ mɔgɔ wolonfila bɛ jala k'a kɛ lahiya ye a b'a sara wolonfila mɔgɔ kelen kelen ka sara ye a bɛ saga palasi ta ye misi mɔgɔ wolonfila bɛ se ka jala a b'a kɛ lahiya ye k'a kɛ sara wolonfila mɔgɔ kelen kelen i ka sara a bɛ saga palasi ta ye baasi t'o la dɔɔnikɛbaaw ko yɛrɛ mɔgɔw bɛ se ka jɛ misi la yɛrɛ hali n'a tɛ laɲini kelen na a mɔgɔ wolonfila dɔw ko ne kɔni bɛ dɔn mɛ ne ka sara ne ta tɛ lahiya ko ye dɛ ne bɛ n ka sara ta k'a di fantan dɔw de ma ou bien ne ka sara ni ne bɛnna sara min na ne bɛ n ta fɛɛrɛ dɛ baasi t'a la e min ta ye i b'a kɛ i ka lahiya palasi e b'i ka sara k'i ka lahiya ye min ta ye dɛ ne bɛ n ka sara kɛ sogo sonfilo de a bɛ taa kɛ sogo senfilo ye min ta ye ne bɛ n ka sara ta k'a di fantan dɔ ma a bɛ taa d'a ma min ta ye dɛ a dɔnna de ne ka sara n bɛ taa feere a bɛ taa ta feere e min ta e dɔnna ni lahiya ŋaniya ye i bɛ ka sara k'i ka lahiya bagi juma ko ewa bagi min ni silamɛw kɔɲɔ dɔ kɔɲɛ kɔni kɔɲɛ cɛ b'a fali ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ cogo di bɔlɔnna nɛgɛ dɔw de don a dɔw mariage kɛ yɔrɔ la cɛ b'a sɔɔri muso bɔlɔ la muso fana bɛ dɔ sɔɔri cɛ bɔlɔ la nin bagi dɔɔnikɛbagaw ɲininkara la u b'a fɔ a ma arabukan na ko dugulatu a dugula Sheikh Albani a ko nin lesiri a bɔra nasaraw de fɛ a lesiri bɔra nasaraw de fɛ nasara ladege b'a la kɛlɛ a filanan hakilina jugu b'a la dɔw bolo ni nasara ladege de o ye haramu senfolo ye mais aqida fanfɛla la a bɛ se ka kɛ sirikule askaru yɛrɛ ou bien a bɛ se ka kɛ wasila ka taa siriku ma ni cogoya dɔ le parce que a bɔ dɔw bolo ni kɔɲɔmuso ye nin bolona nɛgɛ n'a y'a sɔɔri i bolo la ko k'a to i bolo la kanu bɛ ani ɲɔgɔn cɛ o mɛ ni bolona nɛgɛ in tununa i la don o don kanu min b'i ni ka muso cɛ kanu in bɛ bɔ ye a bɛ kɛlɛ ni nin hakilina b'a la nin ye filankafoya de ni nin hakilina b'a la nin ye siriku de ye sirikul askar imani sama ka taa sirikul akbar siriku kunbaba yɛrɛ ma donc min ye dugula ye a tɛ bɛn silamɛw bolo ni nin ko fila ye fɔlɔ nasara ladege de don ni akida ma fara e ta kan nasara ladege don filanan ni akida dusukuna siri kɛri t'a la dɔrɔn o ye filankafoya yɛrɛ de o tɛ bɛn silamɛya sariya la silamɛw k'u yɛrɛ kɔlɔsi a ma k'a to ye ko ewa min ye fɛɛrɛli kɛrɛdi minnu bɛ fɛɛrɛ ka dɔ fara ka olu bɛ cogo di dɔɔnikɛbagaw ko nin kɛrɛdi fɛɛrɛ minnu filɛ nin ye kɛrɛdi hakɛ min bɛ d'i ma ka fɛɛrɛ ka dɔ da ka baasi tɛ ninnu na ou bien min b'u bolo ni e ka kɛrɛdi banna n'u bɛ ewa 20 d'i ma n'i ye kɛrɛdi ta u bɛ 30 tigɛ i kun ou bien u bɛ 40 tigɛ i kun u bɛ 12 tigɛ i kun a bɛ taa a ɲini internet la salifu ni sukura ulamaw dɔɔnikɛbagaw ye masayila ŋwɛlɛnin de la majma al fiqhi u sigira nin kan u ko ninnu tɛ yiriba ye ko parce que dɔɔnikɛbagaw minnu y'a kɛ yiriba ninnu mina o yiri ye ninnu kɛ komi jurudon de ninnu tɛ jurudon bɔnda la ninnu ye sanni fɛɛrɛ de ye telefonitigiw rejotigiw u n'u ka kila ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ don sanni fɛɛrɛ bɔnda de la jurudon bɔnda tɛ u ka misaliya bɛ komi sisan ni mɔgɔ nana e ma i b'a kɛ ka minan fɛɛrɛ a ko karisa ni minan ye joli ye i ko 1000 ni warijɛ b'i bolo sisan 1000 de don mais ni n b'a don i la juru de la 1200 dɔɔnikɛbagaw ko n'a farala kelen kan baasi t'a la
baasi tɛ nin feere cogo la nin tɛ feere fura ye feere kelen kɔnɔ dɔɔni kɛbaaw ko baasi tɛ nin feere cogo la i n'a fɔ warijɛ de bɛ ne bolo i ka 1000 furu i bɛ minɛn ta ou bien i n'a fɔ tiɲɛ la warijɛ tɛ ne bolo dɛ an ka tɔ 1200 nin b'a ta juru la baasi tɛ nin na n'a farala kelen kan baasi tɛ nin na bon ko crédit feere cogo in filɛ o de crédit min filɛ nin ye crédit tali min filɛ nin ye telefoni tigi ani herje tigi ni ɲɔgɔn cɛ sanni feere de don juru dɔn tɛ a b'a sanni feere bonda de la telefoni tigiw herje tigiw n'u ka kiliyaw sanni feere de b'a ni ɲɔgɔn cɛ juru dɔn tɛ dɛ minnu y'a kɛ riba ye olu taara bila juru dɔ bonda de la ko kullu qaradi jarra nafan fa huwa riba ko juru dɔ n'a bɛ nafa sama kanima o ye riba de bon majmal fiqhi sigira nin kan a ko kataw yu minnu sɔrɔ minnu y'a kɛ riba nin kataw ye de sɔrɔ juru dɔ bonda tɛ sanni feere bonda de baasi t'a ka silamɛya sariya la bon ko sɔgɔma salli ka salli dibi la u bɛ kɛnɛ ka bɔ juman ka ɲɛ o y'a dɔn hadisaw dɔ bɛ na ciden ko fajiri salli ko ciden ye fajiri salli fil qalasi ko wagati min dibi ani yele ɲagambilen don wagati min ko ciden ye fajiri salli o de la hadisa dɔw la ko ciden ni a bɛ ko a ye fajiri salli fil isfirar wagati min yele bɔra dɔɔnikɛbaw y'u fara ɲɔgɔn kan fajiri salli o bɛ salli de bi tiwali mufassal duguma sɔraw ka sɔra ja ciden tun bɛ fajiri salli olu de ka caya bon ko fajiri kunfɔlɔ ni dibini b'a la ciden bɛ salli damina mais ni ciden bɛ salli janya n'a bɛ tila salli la yelen bɛ bɔ hadisa ninnu farala ɲɔgɔn kan nin cogo de la donc fajiri kunfɔlɔ ni salatu bɔra fajiri kunfɔlɔ ka dibini tɔ la i ka fajiri salli o wagati o de ka ɲi ciden tun bɛ salli damina o wagati de mais tellement que a b'a janya n'a bɛ tila ewa yelen bɛ bɔ bon ko dɔ ka ɲininkali don muso de don k'o b'a fɛ k'ale di cɛ ma k'a don furu la komi furu in man da ale u b'a fɛ k'a don furu mun da furu man da ye cɛ man da ye mais ko don o don ale ba b'ale danga ko fɔ a ka don furu in na an bɛ min fɔ bangebagaw ye ani walijuw u ka sira ala ɲɛ furu filɛ hari an ka fiqhu a ko wal bikiru tustajanu a ko bogotigini o ye hari risala kolonje fiqhu de ma hadisa de don ni risala kolonje ya do ko bogotigini denmuso bogotigini ko ni b'a dɔn furu la i b'a jɛ ɲini de ko i b'a jɛ ɲini de u ye ciden ɲininka ko bogotigini ko a bɛ maloya dɛ ko ni e y'a ɲininka ko karisa n b'i di karisa ma ko a tɛ se ka kuma dɛ ciden ko n'a y'a da de ko o y'a jɛ ɲɛ ni a y'a da de o kɔrɔ de ko a jɛna mais min ye muso n'a furula ka kɔrɔ n'a waliji b'o de furu la fo a yɛrɛ de ka kuma wa shayibu tusta amaru mais min furula ka kɔrɔ fo i ko o ɲamari kan de sɔrɔ ka ɲamari kan de ɲina fɛ i ka a ka ɲamari kan sɔrɔ n jɛna n'a y'a kɛ ou bien ma jɛna kana kɛ parce que ale furula ka kɔrɔ maloya caman t'ale la komi bogotigini hadisa jɛlenw de bɛ ninnu na ciden yɛrɛ tile la bogotigini dɔ a fa y'a don furu la balima furu pour bogotigini in b'a fɛ ka jɛya denfaw ye ani ka jɛya musow tɔ ye k'a fɔ a faw y'a ka walijuw de mais furu ko la u ka diyagoya n'u ka forcer taw kan bogotigini in taara ciden fɛ a ko ne fa yi n di a balimakɛ denkɛ ma pour ka musaka nɔgɔya a yɛrɛ kan u kana musaka caman kɛ k'a sɔrɔ n t'a fɛ awa ciden ko n'a ka di ye sisan ɲamariya b'i bolo n b'i ka furu in bɔ n bɛ furu guruja n b'a bɔ dennin ko ayi
ako cide ma kon fa indo yoro men jena nay men yen nin kede pour den faw ka do ko ka ja ko ni ka forosité de musoka donc doni ke baw ko furu sarati folo irida jawjeyini furu nyogoma fula ka jeni furuye furu sarati folo yoninde furu nyogoma fula ka jeni furuye chebe muso min furu cheyin ka jeni furuye mbafe muso yin fana ka jeni furuye ko furu sarati folo yoninde doni ke baw ko ni furu ma nyogoma fula dira nyogoma muso jenente o dolan kelen jenente ko furu tayre Cheikh Abdallah Bumbayi de la kanyene ka nyonama o yenne di cheman ta fe njenen ti tu furuye o Bumbayi ko ni furu min kera nin chogola ako furu tede furu sahalente me komi mogo ba sire ni furu sahalen ka saura de akera nikahu subha ante se ka fawye jeni akela wuye de munu sorola ante se ka fo kambe de nunu ke jeni ake demunye ako me furu akanka gurja ka boyede wajibi aka guruja de ni tala ka guruja de furu sahalente men ni mugo munu nyake parce que amba ke ka ken furu sahale insawura de subha bala bo ante se kawke jene akela ko haddu be bawla ante se ka demunu sorola ante se ko u bo silamia de nyala subha mimbe furu subha mimbaka mesino furu sahalente wodi ato Cheikh Abda ewa Brewsemino ya nyogona ako cheche ni ya do muso dirima muso injenene ti furu ako har ni na do na konyo soko na ko sira alanye kana shama de ako ni shera ma yere ya do jennente nayi ite furu la de ima shama ni furu yede ibe haramu da ibe ko jugu kelila kana shama ni yere ya do muso dirima jennente furu ako kana shama de kana ka funyo nya kana shama de ate daga ye haramu do ika donc ambe min fo kana idem muso ate daga ika di chema na majenai aka wolu ju kasira alanye na be muso do furumina aka jeni furu yede na jena ni furuminye abwa do wala na ma jeni furuminye ate daga ko furusiri ambe mun fo yeninde babe dangali min kala ute fo ikala ni chei mandaye na ma do furuna baya nane aya dangaw ate fo ike ala bade be qatawla abade be qatawla nun ko bade chema na majjene ni cheminya o tuma musulmine ninfo ko ate daga ika demuso abogotigila maw afurula kakoro ate daga kadi chema na majjeni furuye akonni yen ninfo do fana ba ko a donc ni ewa eya dimmi male ma soma ni ale fana tara anindingo chedo takana ema minye fasire ko ika de ale ma yebo ke choli a ube eye che mi nyinaye abanna oma eya to ima la furu na tora furu bariedo akonni eya adi che mi manna majeni furuye kana dama ni hara mena bogotinya la ube amena mugoma nyini junubu tila oya yere de kunkoy kele afulana sariya koy kana di chema chemi mandai men ni ale fana tara chedo nyini silamiya ye fana ke woli juye ika dina tigni jogo nyuman tiga ka de odema ni ale fana ni chedo nanima dina mani jogo manye fana kana doma hari na mena sigila ma furu fenti ka wala me kana do furu la ma jeni furu menye ni ale fana tara chedo takana ema dina dafalenta la jogo nyuman dafalenta la wordu bi fana bolay ka fo neti dinima basi ti fana ka wala donc ambe min fonni yerola o yenninde nin ka koloshi parce que ewa silamu uye silamia sariya de birokera sababu ye ka silamia tokotinya wori ato kafiru bafo ko minye ewa mariasu forosu ko ka mogo jakwa furu ko abe silamia de ko har kafiru kalluwa ko ata ko be ka mogo jakwa di ate silamia kono de silamau de ya do ko mais silamia sariya te de parce que nin ko sugu de be ke sabaka silamia sariya tokotinya ka ce jugu ya hada madan nye koro hada madan nyere ka ke chogo nu ma barake nu ka dina nu ka sariya uye sariya ni dina silamiya uya togo tinya ka ke fenche jugu mo nye koro ka suru nun ko sugu te silamiya ko ja kwa frute silamiya ko silamaw yere de ya do kono u ka dina baliya anu ewa ka dictateria
anu kala daw ulu de yere ninta kadu dina kuno silamiya jennentama fiqhi te hadisate qur'an ayate ko ambal make do ko ale tumbe adelila ka bolo jigi ka sallide nana do kuy bolo mina ka salli o de sunna ko aba bolo mina ka salli mais comme ani bolo jigi indelela wakati do la be nyina salli kuno ka bolo jigi o be cogode ambe ala de lambali make hari bi ala ka do fara ka famuka hari bi ala ka do fara sunna famuka i bolo hari bi ala ki sabati i ka bolo mina ka i ka salli kuno o a wakati folo de nimbi soro mais ni mena la i mena la i bena nyina bolo jigi fana ko dume ka bolo mina ka ni wakati min ni hakili ewa ni nyina na yu jigi ni hakili jigina uta iku bili ka disi ka fenti ka ola hari ni tugu ka bolo jigi ka salli yere fenti ka salli la salli ka kenew basiti ka salli la iye sunna de toy imman kera sunna inde baradila me salli ka kenew janko ebi i bolo mina ka salli de i nyina na yu jigi fenti ka me ni hakili jigina i bolo bili ka disi ka bon koni mo min ye suratul fatiha kala wala dalina e kanka fo amina ko fe na sura wereta ko ma amina in fo ye sura wereta salli be fente sallila parce que amina foli sunna de do ni ko wala dalina e ka amina fo sunna de do donc ni mo min ya fo kanyi inya marala ka fo mais ni mo min ye fatiha badro do na sura wereta salli ko ni jose nye fatiha de no kala na dro salli sahara bo ate sama ko jugo ate ke comme amina baitali haram ate ke o chogola ni ya sama chogo do la ubeke kere kere lide donc ewa abe sama kabila hakke do de la ko suratul fatiha imamu ko fe wajibi do beka ikelembe salli o iya almami ko fe mo ye suratul fatiha kalali wajibi e bedeka ubera tabur samiti ka hadisa koso la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab ukonni hadisa e amu gorobali de foyte bonnina ni hadisa site se ka jonni hadisa nya nimbe muntafaqo ale bukhari muslim de benala ciden ko sallite mogo min nima fatiha kali ka sallila wala doni ko ka kuma sahale nye minye fatiha ye wajibi de beka almami ko fe mo kelembe salli ka fatiha kali ka salli ka wajibi do beka bon ko do ko minye jakaye ko do be shede mara ube be ake ka kono mara she chaman bi bolo kono in chaman bi bola jakka ke go chogodi she nyere jakata la chayara chogo kono in jakata la jakka be jumanna sisa ni kam mara sandi side do e ka she mara ni kam mara sandi side she e ba mara ka fere de e ka kono mara i kam mara sandi side do amarali ye fereli de kama ni ya fere aka wori amarala sanyele mana la jakabika sheyin ka wori ni ka kuye shey mara ko marasiya de kama ni yu fere ka wori mi soro wori marala yen ni sabebo sanyele mana la jakabe wori indela marasandi side do ni kono ude do ni yu marasandi siya de kama ni yu fere u wori ya la sago yen ni sabebo sanyele mana la jakabika
bon ko sarati juman be cɛ la pour a ka furu ni baliguyara dɔrɔn ni hadamaden baliguyara furu a dagara i ka furu mais furu ahkamul khamsa bɛ boli furu la furu filɛ a tɛ komi ko wajibi dɔ bɛɛ kan furu bɛ wajibiya mɔgɔ min kan mɔgɔ min ye sahawa b'i la i sera furu ma nege b'i la se b'i ye i bɛ se ka furu e yɛrɛ b'a dɔn fana ni ma furu nege min bɛ ne la ni ma muso furu n bɛ jɛnɛya kɛ furu kɛra ka wajibi furu bɛ kɛ e de ka wajibi ye sisan mais sinon ni mɔgɔ min y'a dɔn ne baliguyara dɛ mais ne furula ma fura bɛɛ de kɛra ɲɛ bolo ne bɛ se k'i yɛrɛ minɛ ma ko tɛ muso ko ni fɛn na furu tɛ wajibi ye kan Cheikhul Islam Buntɛmɛ a ma muso furu dɔnnikɛba karamɔgɔba caman bɛ yen ma muso furu Buntɛmɛ a ma muso furu furu tɛ wajibi ye mɔgɔ kan donc furu bɛ na wajibiya mɔgɔ de ka sa min y'a dɔn muso nege bɛ ne la a se b'i ɲɛ fana muso min musaka a nafagati bɛ n bolo fana n bɛ se ka mara fana bon ni ma furu fana n bɛ jɛnɛya kɛ furu bɛ wajibiya e de kan mais ni nin tɛ hadamadenw tɔw ciden ya lase ka taa furu ma ko ya ma'ashara shabab man istata minkum ba'at falyatajawwaj ni mɔgɔ min tɛ ni lahala la a kanunen don i ka furu a tɛ wajibi kan a kanunen don e kan bɛɛ kan ni mɔgɔ cɛya b'i la sahawa b'i la se b'i ye i ka furu ciden ya lasu ka taa ma a ko fondankew jama a ko mɔgɔ ni se bɛ e ye n'i bɛ se ka furu a ye furu furu de bɛ kɛ sababu ye k'i ɲa jigi ka bɔ walimusow ma furu de bɛ kɛ sababu ye k'i ɲɛfɛla tanga ka bɔ walimusow ma ni mɔgɔ min ma se sɔrɔ n'i bɛ furu i ka sun caya o bɛ kɛ sababu ye k'a dɔn awa i ni muso nɛgɛ cɛ o bɛ dɔ bɔ i ka nɛgɛ la i ka sun caya donc o la an bɛ min fɔ nin yɔrɔ o ye nin de furu bɛ kɛ wajibi mɔgɔ min kan an ye min t'a fɔ ni o bɔra la mɔgɔ tɔ ni sera furu ma se b'i ye i ka furu ciden ya Allah su ka taa furu ma kanunen don i ka furu subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk